Tasuma mɛnɛna muso dɔ kaburu la, ka tasuma mɛnɛ a kaburu la k'a sabu kɛ dakuruɲɛ kelen a y'o fɔ a cɛ ma. O de kama ne y'a f'i ye, musow kan k'u cɛw labato kumakan na ani kɛwale la. Lahara, muso si tɛ siratu tigɛ abada k'a sɔrɔ i cɛ ka hakɛ dɔ b'i fɛ. Bilahi, o tɛ kɛ. I ye kuma faamuya? Munna tasuma mɛnɛna muso in kaburu la? Muso in yɛrɛ de ye a ka furu nafolo bɔ, a bɛ cɛ balo fo ka taa se a saya ma. Mais Ala ye tasuma mɛnɛ kaburu la, sabu don dɔ mankan dɔ tɛmɛna a n'a cɛ ni ɲɔgɔn cɛ. A ko cɛ ma ko depuis ne b'e ka furu la, e ma mako kelen dilan ne ye. Cɛ dimina. Bon, o kuma dakuruɲɛ kelen, muso in fatulen, u y'a ka janaja kɛ ka alimami wele. Alimami nana seli muso in su kan. U y'a su sɛnsɛn ka taa n'a ye kaburudon na, k'u bɛ taa a su don kaburu kɔnɔ. U taara sɔrɔ tasuma mɛnɛnen don kaburu la. Alahu akibaru! Dakuruɲɛ kelen. Ne balakaw, an bɛ sunkalo belebele in kɔnɔ. A y'a kuma fɔ cogo dɔn a cɛw ma, a y'a ko kɛ cogo dɔn a cɛw la. Walahi, ŋaniya ɲuman ta k'i cɛ sɛgɛrɛ, muso ka alijinɛ de b'a sen kɔrɔ. Mais k'a ta k'a don a kɔnɔ, an balakaw dɛsɛlen don. Muso o muso ma ko to i cɛ ta la, hali n'i te turulen sara alikaba la, Ala mako fosi t'i la. I janto nin na dɛ, n bɛna ni cɛw ta ye kɔfɛ. I y'a faamuya? Sabu cɛ kirikara dɔw fana bɛ yen, olu b'u muso fililen to u ka so ka jakarita san ka di sunguruba ma, ka sunguruba ka selifini wari sara. Hali waxi complet kelen a t'a di a furumuso ma. A ye muso min furu suna ni farida la, o ye cɛ kafiri de ye, u ka bato ti minɛ. I janto nin na. Mais tasuma in bɛna faga cogo di sisan? Alimami ye cɛ wele k'a lasigi: mun bɛ i ni muso cɛ? Cɛ ko foyi t'ale n'a muso cɛ. Muso in ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ k'a ye. U ye sigiɲɔgɔnw ɲininka, ka dukɔnɔmɔgɔw ɲininka, bɛɛ ko muso in yɛrɛ ta bi olu fɛ, mais olu ta t'a fɛ. Alimami ye cɛ dɛ gindo la k'a ɲininka: n balimakɛ, i ni muso ni ɲɔgɔn cɛ, fɛn dɔw bɛ se ka kɛ minnu tɛ labɔ. Mun ne b'i ni muso cɛ min dogolen don? I delila ka dimi i muso kɔrɔ mun na? Cɛ sɔrɔla ka nin kuma in fɔ alimami ye. Alimami ko wa n'i ma yafa i muso ma dakuruɲɛ kelen in kama, tasuma mɛnɛnen filɛ a kaburu la dɛ. Wa ni e ma yafa, tasuma in tɛ faga. Bilahi, a tɛ faga. Cɛ ko wa n'o don, ne yafala muso in ma. Ɲininkali kɛ, u taara kaburudon na ka taa sɔrɔ tasuma salen don.